nin kɛra foroba kalanso dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Danonu n'a filɛ nin ye Kogodi sigida la kunɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ kelen feerekɛlaw jagokɛlaw minnu bɛ sugu kɔnɔna la de caman bɛ bisimila an ka baliku kalan kɛnɛ kan min sigira Baɲumankɛ tɔn min bɛ wele ko Gatik ale fɛ Sise Aminata ale bɛ yiridenw de feere Anunu sugu kɔnɔ nin y'a san 2 de ye a bɛ ka baliku kalan kɛ a ka dɛsɛ walasa ka se k'a denw dɛmɛ sokɔnɔ kalan na de kɛra sababu ye a y'a tɔgɔ sɛbɛn nin baliku kalan na nana yan problème ba le kun bɛ na ne ni ya denmisɛnninw ni denmisɛnninw bɔra l'école la ka na n tun tɛ se ka o ya cahier filɛ première des choses mais quand den kun bɛ fitinin a tun bɛ taa l'école la n'a nana komi n b'a yela kalankɛla ninnu n'o o denw nana o b'o ya papier minɛ o b'o ya saki minɛ ka to k'a kɔnɔyɔrɔ filɛ a ka di n ye mais n kun tɛ se Baɲumankɛ tɔn Gatik ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri min kɛra sababu ye ka se ka baliku kalan baara ninnu bɛɛ lajɛlen bila bɔlɔlɔ sira kan min application numérique bɛ tɛmɛ téléphone nɛgɛjuru siraw fɛ a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kunba dɔ ye walasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma minnu ni olu ma se ka kalan sɔrɔ kalansow kɔnɔ u ka se ka baliku kalan kɛ a ɲɛma ka fara o fɛnɛ kan u bɛ se ka dɔnniya dɔ sɔrɔ min bɛ tali kɛ kɛnɛya ko balo cogoyaw musow ka hakɛw ani kɛnyɛrɛye baaraw kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ don u ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna la. Pour nous, c'est important que ces femmes-là sachent lire et écrire. En bolo, nafaba de b'a la ninnu muso ninnu kɛ ka se ka kalanni kɛ ani ka sɛbɛnni kɛ munna u tɛ se ka jate kɛ u ka jago kɔnɔna la u kunkolo la ka d'a kan minɛ ɲɛnaman t'u bolo bi an bɛ bɔlɔlɔ tile de la munna an t'u dɛmɛ u ka se ka telefɔniw baara kɛ ni o ye yaasa u ka se ka jate kɛ ani u mago bɛ fɛn fɛn la u ka se k'o kɛ n'u ka telefɔni ye yaasa o fɛnɛ ka se ka don baliku kalan bɔlɔlɔ hukumu kɔnɔna la o la. Leur insertion dans l'alphabétisation. Bi Nemata sera ka ɲɛtagaba de sɔrɔ a ka baaraw kɔnɔ ka sabu kɛ baliku kalan ye min bɛ ka kɛ téléphone fɛ n'a bɛ wele ko numérique a nafaba de sera a ma sanni feere siraw fɛ a n'a ka clients ani ka fara a ka yiriwali baara dɔw kan min bɛ tali kɛ jago sira fɛ o y'a to tiɲɛni barika ka dɔgɔya a kun a ka jagofɛnw na ani fɛnɛ ka se k'a ka fɛn feeretaw bɛɛ lajɛlen dɔn ni k'u faranfasiya i bɛ taa doni san yanni i bɛ se a doni bɛ tunu puisque i bɛ doni bila ka na tɔgɔ t'a kan ni ka fanigoro sira kan malhonnête dɔ bɛ fanigoro tigɛ ka bɔ donc sisan an commencera ka na l'école la i bɛ taa n'i ya marqueur ye n'i taara ni marqueur ye i b'i tɔgɔ sɛbɛn ka ya fanigoro sira kan donc bɛɛla min ka sɛbɛn lɔn hali n'a ma sɛbɛn lɔn n'a ka ye fanigoro bɛ min na i ya tɔgɔ bɛ min kan ale b'o ta ka na bila i ya place la donc sisan an y'a doni tunu man di tugun. Baɲumankɛ tɔn Gatik ye baara kuntagalajan dɔw de tɔnɔ ye min sigira sen ka UNESCO fɛ Gatigi y'a yira k'a fɔ k'a ka baara fanba dɔ ye ka dɛmɛ don musow ma baliku kalan na sugu kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ hali ka fara farafinna gunkana kan kabiri san 2017 n'o kɛra nin Baɲumankɛ tɔn ka baaraw daminɛ ye sera ka dɛmɛ don muso 3,000 ɲɔgɔn de ma min kɛra ladilikanw ani baaradegi sira fɛ Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ. Nous sommes tellement fiers de voir ces femmes-là aujourd'hui. Anw sewalen don kosɛbɛ ni muso ninnu na k'a ye k'a fɔ u bɛ se sɛbɛnni na bi u bɛ se kalanni na sɛbɛnni ni jate a bɛ an dusukun sewa kosɛbɛ bi an bɛ fɛ ka taga farafinna dugu bɛɛ la ka taga kalanbaliya k'o kɛlɛ ka d'a ka waleya mun don an kan ka se ka dankari a la. Qu'il faut réduire. Baliku kalan ye nin jɛkulu in ka baara fanba dɔw ye n'o bɛ jate jamana kɔnɔ yiriwali siraw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo san 2022 ka taa se san 2024 a kun de ye ko ka dɔ fara kalan dɔnniyaw kan ka taa jamanadenw fan fɛ o kama jɛkulu in kɛlen don ka mɔgɔ 200 ɲɔgɔn de sugandi minnu bɛɛ lajɛlen talen don walasa u ka se ka baliku kalan la cari san 3 kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye mɔgɔ 600 ye baliku kalannaw minnu bɛɛ lajɛlen bɛna wulikajɔw kɛ walasa ka se ka baliku kalan a n'a nafa ɲɛfɔ maakɔrɔ 10,800 ɲɔgɔn ye n'o bɛna kɛ mɔgɔ 6,000 kalanni ye san o san ka daminɛ san 2012 la ka kuncɛ san 2024 na.